Fula télé lajɛbagaw an ka foli b'aw ye an bɛ Ala fo Ala min sɔnna ka nin don barikama in yira an na Mawulud don barikama in yira an na an bɛ sali an kuntigi kan an bɛ an karamɔgɔ Ase Sherif Usmane Madani Hayidara n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo bi an bɛ 26 mars la Mawulud kɛnɛ kan sɔɔni an karamɔgɔ Ase Sherif Usmane Madani Hayidara bɛna a ka Mawulud ɲɛnamaya kɛ yɔrɔ min na bi aw ka jɛmukan siraba kumakan bɛ yan bi an bɛna kuma fɛn min kan o ye bolimafɛnbolila minnu bɛna yan Mawulud kɛnɛ kan an bɛna olu ɲininka olu yɛrɛ hakilina la mun bɛ se ka dɔ bɔ accident na ou bien u hakilina la mun de bɛ se ka caman bɔ accident na walima mun bɛna ni accident ye donc bolimafɛnbolila minnu bɛna Mawulud kɛnɛ kan an bɛna an ka ɲininkali tɛngu la mɔgɔ kelen hakili kelen mɔgɔ fila hakili fila donc an b'olu hakilinaw ta ka o fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ aw ka bi jɛmukan ye k'u hakilina d'an ma mun de bɛ se ka na ni accident ye walima mun ni mun de bɛ se ka kɛ walasa ka caman bɔ accident na Mali kɔnɔ an ka accident cayalen don sisan yanni an ka kuma d'u ma siraba kibaruyaw. Donc mon ni bina Mawulud kɛnɛ kan dalo i bɛ na Ala ko la quoi donc a ma se i ka girigiri quoi donc ni bɛɛ nana hakili bɛɛ na ka sɔrɔ ni hakili min la o ma na Ala ko la o b'a sɔrɔ i tɛ se mɔgɔ ma quoi voilà. Bon accident ko ni filɛ nin ye a caman b'a fan bɛɛ bugɔ en général Jakarta ninnu les enfants là u bɛ moto ninnu boli sans contrôle même sisan ne natɔ la dɔ ye commencé ka sira tigɛ ɲɛ. En même temps, les sotramas. Souvent, les sotramas aussi, sans contrôle. Ils rentrent en troisième position, ou de tout le monde. Donc, pour les faire des filles qui ont des filles pour le faire, il faut toujours créer des problèmes. Ça veut dire que nous sommes marabaliens grand nous. Ama mara, bon jamana tigi fana magote jamana parce que ay polisi yɛrɛ magote mɔgɔw ni la. Bɛɛ ye ko wari. Non tɛ ni den ma mara so kɔnɔ, ne de ta in ka circulation ye. Ni ma ike cogo la. Bin sago kila mais autorisation tɛ foyi bolo an bɛɛ b'an sagona ko kɛ an mako tɛ foyi la marabaliya surtout an taximani ni sotroma olu dan tɛmɛla ka tɛmɛ fɛn min kan ni Jakarta tigi katakata ni Benin tigi problème filɛ ninnu mɔgɔ duuru de bon hadamaden ni i bɛ mara daminɛ so kɔnɔ de i n'a bɛ bɔ kɛnɛma n'i ma mara so kɔnɔ i tɛ se ka mara kɛnɛma bon ne kɔni yɛrɛ bolo marabaliya dɔrɔn de ye maliyɛn bɛɛ bɛ code route dɔn marabaliya dɔrɔn de y'a kɛ bɛɛ b'i yɛrɛ sago kɛ. Bon, ne bolo ɲɛdɔn de don circulation a tɛ taa hakilisigi kɔ donc f'i ka mobili fana maîtrise k'a dɔn bon n'i y'a dɔn n'i donna a kɔnɔna na a ka ca Ala fɛ i bɛ fɛn caman faamu a la ne kɔni bɛ hakilina o de ye. Parce que anw fɛ yan n'i y'a ye accident ka ca an fɛ yan kunnafonibaliya de don quoi mɔgɔw b'a faamuya halisa mais bon polisiw b'u jɔ jɔyɔrɔ la mobili bolilaw bolimafɛntigiw b'u jɔ jɔyɔrɔ la dɔrɔn u ka siraw dilan k'u fɛrɛ sira ka dɔgɔ kojugu sira tɛ yen siraw ka dɔgɔ sira minnu bɛ yen olu ka dɔgɔ bolimafɛn ka ca bon polisiw fana vraiment u ka lajɛ u k'u jɔ jɔyɔrɔ la dɔrɔn quoi ne kɔni hakili la n'o kɛra caman bɛ se ka bɔ siraba kan kasara la. Bon ne ta miiri na d'abord ne yɛrɛ tɛ yan ne bɔra Abidjan de an nana Mawulud la Ala ni Hayidara barika la. Mais yan accident ko vraiment ne ye min ye yan accident ko la depuis n sigini bɛ yan n bɛ min filɛ la o tɛ priorité dilan mototi ninnu tɛ priorité dilan mobili ma c'est-à-dire on demande priorité par exemple ici la feu tɛ yan mobili min bɛ doni a bɛ priorité demander ninnu fɛ même ni priorité b'o bolo en temps normal on se rend service an bɛ se ka diɲɛ ɲini ɲɔgɔn fɛ quoi mais ni mobili min la n'a ko a bɛ don yan u tɛ sɔn k'a to yen diyagoya o fana bɛ se ka accident provoquer carrefour na
i y'a mɛn ne kɔni ye min ye ne sigin tɛ yan mais ne ye min kɔlɔsi n sigin yan n ka min kɔlɔsi sisan tant que o bɛɛ kɛra accident tɛ ban. o Mali accident min bɛ se ka caman bɔ Mali accident maliyɛnw ka sira di ɲɔgɔn ma parce que circulation ye priorité ko de ye hali sisan i bɛ se yɔrɔ dɔ la priorité b'e bolo mais u bɛ ka sɔrɔ o ti sira d'e ma i ka tɛmɛ donc ale la sisan ni priorité b'e bolo e ka tɛmɛ e y'a bara e ka kan ka tɛmɛ mais maliyɛn dɔw kan k'o tigɛ don dɔw bɛ yen u b'a ye yɔrɔ dɔ la u tɛ se ka don u bɛ k'a don dɔw bɛ yɔrɔ dɔ la ça va pas yɛrɛ mais u bɛ digi ka don c'est pas la peine on peut rien dire pas yɛrɛ de k'a bila sisan kɔni Mali situation gɛlɛyaba bɛ o ye sira di ɲɔgɔn ma et puis mototigiw fana mototigiw bɛ ɲagamu ni mobilitigiw ye autoroute kan c'est pas bon c'est vilain à voir. Mali accident ko ne hakili la n'an farala ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn sensibiliser o bɛ se ka ban c'est-à-dire ka mɔgɔw sensibiliser yɛrɛ parce que mɔgɔw tɛ code maîtriser circulation yɛrɛ de la o de ko problème yɛrɛ ni sensibilisation sera ka kɛ fan bɛɛ fɛ ka kɛ hali suguw la fan bɛɛ fɛ ka mɔgɔw sensibiliser a ka ca Ala fɛ dɔw bɛ bɔ accident na. Bon accident ko in kɔni filɛ nin ye vraiment ko kɔni hakilisigi de don mobili bolila i bɛ hakili to i yɛrɛ la i bɛ hakili to circulation yɛrɛ la donc n'i y'o bato kosɛbɛ tiɲɛ yɛrɛ la i bɛ mɛn ka sɔrɔ ma accident kɛ accident caman ye anw yɛrɛ nɔ mais hakilisigi de don n'i hakili sigi tiɲɛ yɛrɛ la fɛn caman bɛ yen a tɛ sɔrɔ donc vraiment o kɔni ne ka hakilina ye k'a fɔ aw ɲɛna. Bon sɔrɔ b'u hakili sigi wata dɔɔni hakili sigi yɛrɛ de don accident yɛrɛ fɛn bɛɛ hakili sigi n'i hakili sigi kɔni alhamdulilayi foyi basi foyi kɛra mɔbili sɔrɔ i ye mɔbili ka yɛrɛ la. Bon n bɛ se ka dɔ bɔ Mali accident ko la bon mɔgɔw ka taa dɔɔni an ka taa dɔɔni basigi la o de bɛ se ka dɔ bɔ Mali accident ko la ani mɔgɔ minnu sigilen bɛ sirada la olu yɛrɛ ka sira bila k'a ɲɛ donc o de bɛ dɔ bɔ Mali accident. Bon mun bɛ se ka fɛn min mɔgɔ ma fɛngɛ ko la o ye min ye mɔgɔw ka tulonkɛlaw dabila quoi bɛɛ k'i dusu suma mɔgɔw dusu ka bon ɲɔgɔn kɔrɔ mɔgɔ si tɛ sɔn si ta ma o de bɛ accident de caya sinon ni mɔgɔw sɔn ɲɔgɔn ta ma ka ko de respecter accident tɛ kɛ jamana dɔw bɛ mobili ka ca n'an ta ye couleur ka ca n'an ta ye accident tɛ kɛ yen nɔ ne yɛrɛ ye n ka boli daminɛ yɔrɔ min na olu couleur ka ca n'an ta ye mais accident tɛ yen accident minnu bɛ yen o ye erreur fitinin ninnu ye mais anw ka bolimafɛn man ca mais an tɛ ɲɔgɔn respecter o de b'a la quoi. Comme ça de base dans la bonne hakili sigi o ko hakili sigi dɔrɔn ne yɛrɛ kɔni ye solution bila mun bɛ caman bɔ Mali accident ko la ne yɛrɛ ka fɔ la o ye minnu bɛ circulation na ka boli dɔɔni na hakili sigi la an bɛɛ ka taa an bɛɛ bɛ se an se yɔrɔ la ni Ala ka jɛ o kɔni o ye kuma de ne fɛ n'i bolila hakili ma i bɛ se yɔrɔ la o ye ka kuma ye. Ala k'an bɛɛ sɔn a ma Mali accident kɔni min bɛ se ka camanba bɔ a la ne ka faamu ni n ka ye la o de ye vraiment an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ parce que n'i y'a jateminɛ sisan nɔ bolimafɛn bolila si tɛ yen ko min sabalilen bon ensuite denmisɛnnin ninnu fana a n'an yɛrɛ tɔɲɔgɔnw vraiment c'est-à-dire que u bɛ bɔ n'importe quel moto bolilaw kɔni vraiment position foyi yɛrɛ t'olu la donc i bɛna ye tuma dɔw la moto yɛrɛ bɛ taa sa mɔgɔw ɲɛ vraiment a kuma ka ca an bɛ dugawu de kɛ an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ o de kɔni b'a ko nɔgɔya kosɛbɛ ne ka faamu ni n ka ye parce que n'an bɛ sira di ɲɔgɔn ma bɛɛ b'i ta yɔrɔ sɔrɔ mais ni bɛɛ b'a forcer la ka ban i b'a ye a laban an bɛ taa jɔ ne kɔni y'a faamu cogo min na o de y'an ka sabali ɲɔgɔn nin tun y'an ye 26 mars la yɔrɔ min ni ase Sherifu Usumani Madani Hayidara bɛna mawuludu ɲɛnamaya an tun nana bi ka bolimafɛntigi minnu bɛ na yan k'u hakilina dɔn olu yɛrɛ bolo mun bɛ se ka kɛ sababu ye ka caman bɔ accident na an ye caman hakilina ta aw yɛrɛ ye caman mɛn donc bi nin de tun y'aw ka bi jamukan ye mais an bɛ foli di an ka partie technique ma n'i y'a ye anw bɛ bɔ télé la olu de bɛ kɛ sababu ye ka anw bɔ olu tɛ bɔ caméra la an b'u fo aw ka jamukan na bi an ye nin de sɔrɔ hakɛto bɛ nin kan Sali Ala Muhamadu.